Kawain sokoma. Amadou El Konarefuka, an lamɛn baga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen. Bisimila. A kun kɛra fama ye tile fila. Oui, an ye weekend comme weekend aw tɛ baara kɛ bon anw bɛ na. Weekend Amadou de tɛ baara kɛ sinon ne b'a la. Dɔ kɛ dimanche. Voilà, Amadou de bɛ boli ka taa wo kɔnɔ. A ti bugu o la. Kabako da ye. Anw tɛ baara kɛ. Baara dan ye tele baara ye wa. A ye fɔ weekend fɛ aw tɛ na tele la. Sabali ba la sine ko an ma kɛ famana furu kɔnɔ don ma sa an fana tɛ k'o fɔ an bɔri kalama koyi a t'a dɔn kati sira bɛ yɔrɔ o ayiwa an bɛ don kunnafoni kɔnɔ Kaba fɛn min ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ni Goodluck Jonathan a kan ka na Bamako bi an bɛ fɛ ka dɔn Goodluck bɛ ka na kun jumɛn de la oui hakilila jiginna Goodluck Jonathan yɛrɛ ka nali ko laban yan nɔ kɛra septembre kalo tile 21 a ye tile 22 23 24 fo ka se 25 ma a y'o kɛ yan nɔ ka sɔrɔ kɛ jamana fanga cɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kun kan ka sigi ni o ye Bandaw ani fanga ye Asimi Goita ye olu sigili kɛra a ɲɛna nɔ o kɔfɛ a ye kɔ dɔn ka taa hakilila jiginna fana ni Goodluck Jonathan ye maa de maa min ni an ka farafinna worodugu yanfanw jɛkulu min bɛ yen nɔ olu ye maa min sugandi k'a bila ka na gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ a ka se k'i da ɲuman don a la o kɔni kɛra depuis gɛlɛya in b'a a tan fila fili la wagati min fo bi u ma cɛlafɔbaga falen bilen u y'a kɛ ale ye a ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la ka na se gɛlɛya solution ɲinini a ka fara o mɔgɔw kan halisa k'a lajɛ parce que bi na ale bɛ fɛn caman dɔn a ko la a bɛ acteurs dɔn a bɛ mɔgɔ caman dɔn donc ni nali bɛ bila hukumu kɔnɔ dɔrɔn a bɛ fɔ o ma ko suivi évaluation k'a lajɛ an y'a bila yɔrɔ min na tiɲɛ don anw bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ an bɔra gɛlɛyaba kɔnɔ ka solution proposer solution ye jumɛn ye transition sigira sen kan o transition sigili sen kan a sen yera o baaraw fana na maintenant transition sigira a baara bɛ ka taa cogo di a baara waɲa ka ɲi wa walima a waɲa man ɲi mun kan ka fara a kan mun kan ka bɔ a la ni a nana ka n'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o kunkun n'o ɲɛɲɛ o kan ka kɛ lajɛba dɔ senfɛ lajɛ min n'o yɛrɛ kan ka kɛ kalo in laban na jamana ɲɛmaa minnu n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔ olu ka sommet kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ senfɛ min bɛna sigi Mali kunkanko kan ka jateminɛ kɛ an ye minnu fɔ ko u k'a kɛ an y'a fɔ k'a fɔ ko fanga ka bɔ sɔrɔsiw bolo an y'a fɔ ko nin ka kɛ an y'a fɔ ko nin ka kɛ an y'a fɔ ko nin ka kɛ a kow bɛ cogo di lahalaya jumɛn kan ka taa gɛrɛndɛmisɛnnin minnu bɛ yen parce que mɔgɔw kana ɲina gɛrɛndɛmisɛnnin dɔw bɛ halisa hali n'o y'a sɔrɔ marabagaw bɛ taa ni ka segin ni fɛnw kɛ mais gɛrɛndɛmisɛnnin dɔw bɛ yen o de b'a to siman sɔngɔ ka gɛlɛn fɛn caman sɔngɔ ka gɛlɛn gɛrɛndɛmisɛnnin dɔw bɛ yen mais a bɛ tɛmɛ mɔgɔw ɲin'a ma o gɛrɛndɛmisɛnninw olu bɛ wuli cogo di ni baara waɲa ka ɲi o gɛrɛndɛmisɛnninw bɛ wuli nka ni baara waɲa man ɲi ni dɔ de kan ka fara gɛrɛndɛ kan dɔ bɛ fara gɛrɛndɛ kan donc nakunba ye ka na ka maaw da sumusumu k'a jateminɛ jɔn ye mun kɛ mun kan ka kɛ mun bɛ ka kɛ ni o man ɲi Goodluck nakunba y'o ye nali yɛrɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati a kan ka don Bamakɔ yan n'a donna Bamakɔ o programme o ɲininkali fana ye kuma wɛrɛ ye n'a donna Bamakɔ o programme ɲininkali kuma wɛrɛ Kaba an bɛ fɛ ka dɔn i ko Goodluck nakun ye ka se ka maaw da sumusumu ni Ala y'a ɲuman se an fɛ yan nɔ ani jɔn kan ka ɲɔgɔn ye bi yɛrɛ ani maa fɔlɔ bɛ ɲɔgɔn ye o ye Bandaw yɛrɛ ye président de la transition n'a ni Bandaw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye n'o bɛ falen kɛ fɔlɔ Bandaw yɛrɛ hakilina ye min ye a ko la parce que kana ɲina fana ni k'a fɔ ko Bandaw taara ka sɔrɔ kɛ civil de don walasa fanga cɛ furancɛ fanga ka kɛ civil fanga ye nka kana ɲina fana k'a fɔ ko Bandaw ye surasi kɔrɔ de kana ɲininka n'o y'a sɔrɔ surasi minnu ni olu ye fanga dafiri u bɛ ka balan don a ka baara la wa u tɛ k'a don a la a bɛ ka se k'a ka baara kɛ a fɛrɛ ma wa ninnu bɛ ka ani ninnu u cɛ bɛ cogo di mun kan ka f'u ɲɛna walasa u k'a to yen a k'a ka baara kɛ u bɛna ka na Bandaw ɲininka o la donc mɔgɔ fɔlɔ min bɛ ɲininka o ye Bandaw ye n'o bɔra yen nɔ programme bɛ cogo min an ye kibaruya sɔrɔ ko ni Asimi Goita fana kan ka ɲɔgɔn ye ni o ye a dɔnnen don k'a fɔ o ye fanga dafirila olu ka ɲɛmaa ye ni o ye CNSP ɲɛmaa ye nka kibaruya min bɛ o ye k'a fɔ Asimi Goita fana bɛ taama min ni o kɛlen don k'ale fana bila ka taa fɔ Gourma kɔnɔna la calendrier fɔra ɲɔgɔn kɔ wa a kɛra cogo di mɔgɔ tɛ se k'o i dantigɛ o kan walima a bɛna segin ka na bi walasa ani Goundok ka ɲɔgɔn ye wa an tɛ o dɔn Asimi kɔni tɛ Bamakɔ yan ani gouvernement ɲɛmaa fana kan ka ɲɔgɔn ye Muktar Wane normalement sini sɔgɔmada fɛ de ani Muktar Wane kan ka ɲɔgɔn n'a ni Muktar Wane ye ɲɔgɔn ye o ye karafe bilalen
ni karafe la bilala sini après midi kɔnɔna na ni politique mɔgɔw bɛ commencer ka ɲɔgɔn ye ni yɔrɔbatigi kɔrɔ majorité kɔrɔ ngwara daba kɔrɔ M5 RFP mɔgɔ n'o bɔra yen nɔ ani kalata minnu da bɛ kalata ko la kalata labɛn ko n'a fɛngɛ DGC DGE CENI ani jɛkulu kura min sigira n'o yɛrɛ kan ka kalata ko bɛɛ lajɛlen lara u ye a n'olu bɛ ɲɔgɔn ye nka ka kɔn olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ n'a nana bi normal d'habitude ni Goodluck nana a bɛ tɛmɛ ni MINUSMA fɛla ye parce que MINUSMA bɛ aéroport sira kan ni mɔgɔ min t'a kalama o tɛ hôtel Lamitié la bilen a bɛ ngɔrɔnin bɔ ka taa MINUSMA la ka t'olu lamɛn fɔlɔ parce que olu de ye ale ka partenaire fɔlɔw ye olu bɛ idée dɔ d'a ma ko bɛɛ lajɛlen kan donc a kan ka ɲininkali minnu kɛ olu de b'o sira don a kɔrɔ an kan ka ɲininkali kɛ nin de kan an kan ka ɲininkali kɛ nin de kan nin de bɛ olu b'a briefé fɔlɔ donc ni a nana dugu kɔnɔ o la kuma minnu ɲininkali ka kan ka mɔgɔw la olu bɛ dɔn ani maa minnu don Gana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ ka sɔrɔ kɛ bi CEDEAO ɲɛmaaya min n'a bɛ falen o bɛ Gana jamana ɲɛmɔgɔ bolo o la Ganakaw ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ Sherli o bɛ jama la ani commission CEDEAO yɛrɛ ɲɛmaaba Jean-Claude Kassiburu o fana bɛ jama la n'olu de bɛ nale Fanta Tumuta. Ok, kaba ɲininkali labanna fɛn min ye Goodluck ka nin nali ye a bɛ na fɛn jumɛn de ɲa fɛn min ye transition ye. D'abord a fɛn fɔlɔ ye min ye i b'a dɔn k'a fɔ kuma ka ca bi. A bɛ kɛ sababu ye fɔlɔ ka pression dɔɔni ka pression jigin tension jigin dɔɔni fɔlɔ parce que ni mɔgɔw bilal'u yɛrɛ ma tentɔ i kɛra transition ɲɛmɔgɔ ye i kɛra politique mɔgɔ i kɛra fɛn o fɛn ni mɔgɔw bilal'u yɛrɛ ma tentɔ tuma dɔw la u bɛ fɛn dɔw kɛ minnu tɛ taa hakili fan fɛ kosɛbɛ mun majɛ bɛ kɛ minnu na an ɲɛ bɛ o caman la bi donc CEDEAO ka maa bila ka na maa min bɛ na ka na a fɔ mɔgɔw ye nin min filɛ nin ye est ce que nin sira ka ɲi a nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ min na komi bi parce que kuma ka ca mɔgɔw bɛ k'u plaigner fan bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a dɔn k'a fɔ d'abord ani politique mɔgɔw fɛn o fɛn mana ɲɔgɔn ye a bɛ gɛlɛya olu k'a fɔ k'a fɔ ko fanga waɲa ka ɲi majorité kɔrɔ mɔgɔw wo opposition kɔrɔ mɔgɔw wo c'est très rare bi bi na classe politique min b'a fɔ ko taabolo ka ɲi o cogoya la ten tɔ n'i ye M5 mɔgɔw ta ka cɛ ce sera très décisif ani M5 mɔgɔw mana ɲɔgɔn ye ne b'a dɔn hali ni tɔw sera n'a ka tiɲɛ jalanw fɔ M5 mɔgɔw t'a sɔrɔ sɛbɛnfuraba b'olu bolo ka taa da Goodluck ka tabali kan donc ce serait très utile fɛnɛ ni mɔgɔw ka kuma ɲɔgɔn ye fɛnɛ ni hali ni Goodluck ma fu siri nin ko nin danna au moins a k'a fɔ bandaw ye nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen parce que ni baara ninnu banna fɛnɛ sini wula fɛ yan'a ka taa ani bandaw fɛnɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn ye tuguni ɲɔgɔn ye laban dɔ kɛ ɲɔgɔn ye laban min hukumu kɔnɔ a fɛnɛ bɛ compte di fitinin kɛ bandaw ye yan'a ka taa fɔ jamana ɲɛmaa tɔw ye donc n'u taara o sɔrɔ k'o kɛ dossier ba ye ni bandaw walima ni Asimi de taara sommet la jateminɛ minnu kɛra jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sɔrɔ ka o fɔ bandaw ɲɛna a fɔra ko nin de bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ a ye nin kɛ. Faamuyali ko ɲuman ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ a ka se k'o sɔrɔ Goodluck Jonathan ale ka Mali nali la n'a nana ni fɛn minnu bɔra a ko la après an bɛ tila ka o kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen di aw ma Amadu kumakuncɛ kuma ye ka foli di filɛbaga lamɛnbaga bɛɛ ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamukan in kanu yɔrɔ jan ni yɔrɔ sɔrɔ k'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ ko ɲuman dɔn ko an m'an seko ni n'an damayiranin kɛ an fana danyɔrɔnin ye min ye kibaruya ni hakilina di la an b'o de kɛ an bɛ min fɔ kuranɛ kolo tɛ bibulu tɛ an fana ka denmisɛnniya yeta ni espérance fitinin min b'an na kunnafoni di la ko dɔ la maa caman bɛ yen minnu m'an filɛ minnu ye kibaruya di la kɔrɔbaw ye minnu ye politiki dɔnbaa ye u ka na anw jate sanfɛ u k'anw bila duguma an bɛ fitinin min fɔ ko an fana bɛ ka an seko ni kɛ. Amadu i ni ce i ka nin bilasiralikan ninnu na Ala ka tulo kɛ tulo kunnandiya kaba. bi ye anniversaire gomanba fila ye anniversaire gomanba fɔlɔ o ye ka fɔ bi ɲɔgɔn donya salon a dɔnna le 11 janvier de k'a fɔ ko banajugu dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a tɔgɔ ko coronavirus o ye anniversaire gomanba ye bi ɲɔgɔn donya fɛnɛ de la le 11 janvier kɔnna ni jadi mɔgɔw tun talen don ka t'u dagayɔrɔ kɛ yen ye Fransikaw ka kɛlɛcɛw opération Serval fɛ olu nana ka na dankariw la
fo a sen fɛ tile damadɔ a kɔfɛ Damien Boite ale ni tora la o kɛra san 2013 donc n'u ye tasi bila don ye ka ɲɛsin an ka jamana ani diɲɛ kuru karama min ni a information nafa ka bon lamɛnbagaw bolo anw bolo. Kaba inte i ka ɲinini ani walawalali la sanga ani wagati an sigira kunnafoni min ye k'a di aw ma k'a daminɛ kabiri 7h la ka na bila sisan na o ye dansigini na o la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ aw ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la sɔgɔmadafɛ foli an b'a bila ka taa di Seguba Kane ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo yan fo Kirina a kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ni Ala ma baasi foyi kɛ sini sɔgɔma 7h15 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ yanni o cɛ nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake ale bɛ dugu kunkanko kɛnɛ sigi aw k'an bɛɛ sini